Champion, regarde. Fais attention à ça. Pas trop dans mon image. Thank you.
Never to move,
Madina, Muhammad Muhammad,
shoes, and all I could wear, my dear. When can I do for Musopeti? Magina de Matlani, Teklani. I'm Masama, Metaboni, I don't go back here. Surabi Motaya, Karian Techo, Karian Masao, I don't go to America. But he don't know for her, she won't know. Can someone over Jiro, so she will have to English. Come on to get a chair. You don't know what Jiro. You don't know what Jiro. You don't know what Jiro. तो साले ऊपर से गया ना दो पलों में ऊपर पलों को मांगे मुझे ना कोई उतरने का जीरो जारिया समझो दोनों मुझे कभी कुछ था पन्ने नानी वो मंजेला या दिन में देखे प्रोग्राम कुंडी है संगो कमला मोदी मुझे कभी सीना सी तो वो Ibrahim orang kita mau. Jaya. Namang mulai pasal after. Sama bala sudah ini syu. Jaya itu memang mulai fina jara. Koni family itu tuna, wani selesai bikinnya. Mau betul mau, orang manja, labri manja kan dia manja dia orang manja, dan yang mau orang manja tu. Ini segi pasal mana, segi baju apa ni, alah kadar orang semua yang kerja. Jangan yang baju terlalu fina, jangan sebabnya jangan keluar jamaah juga. Jangan yang baru jangan yang terlalu jauh, turun huruf sudah berikannya. Jari anglo jalan ni sila tanggung ni flevo, nanti projek lekufur. Tasamu dah munyi, mau begini kapan ni bolu? Tapi tu ni tu lah rezeki tu ni mangun Indonesia.
mo sanoga jagare kongrati nishu sanoga jagare danvrmati nishu danoga jagare jabrati nishu danoga jagare kumramati nishu dare sanoga lulmati mo nishu shukule ne bara nimba yeshu baga yotikele Mako domliti don shugo kera mako datu numango tili nyofo doga dumanyi Amana ka dunia ye jiro boro a dunia ye mako nugla jagari asa mako ye Deye soma ya roshi soma tado boro Deye soma ya roba soma te do boro Deye soma ya roba soma te soro do boro Olu bedi ye soma Ono yisi sira Sanu wajare Nimule mulake mine rumi Jagare nete makari landete hinena Sabu ite mi intoro soma ye ete mango soma Konro de haki Jagre mi so Kumre mi so Kila basuru di so Lula madwi di so Jare aso no ibe chora munde ne nala mami kietu Apariga na fula watana ka wata wuri dina huloni masuga Chara soma ka dinesa Na sembra soma kono nisho Ni beni mriya chisa kunela samakana na ya fudo mudo kodo Jagare aninga ni afiyo Ni beni mriya chiko kodo ka ya dama kodo Anatara adama be parole Sanwala mungo nishu Sanwala ga ya fundo nishu Nirunga ni yorofi Chafru maba chafru bagale chafru sale zaba nomo ya domro tiga dogo framro bo Condro tria nishu Condro temi bolo Asiki ngomra robara kerebe Condro foi foga Nana juruba jagare Condro temu Condro temu Sumro tiga chakondro ina Puli fa wakache Puli chufa waka Muni Maranga ngore ma juba baya te komprende Nana tunu foi panyo Jara sa no pate tingi ni bero Fala tingi ni tume woso ni mbaye na bimbu so ito yale
Dani bini to dinda ke nyoine. Ja dari jani tu fasa embete se modeli la. La nyini sante fila koronunde. Jari ya zanuganishu. Motala mete kaka no wasere. Kwamene ngoni ze penyera pani churu ngone. Jari atonga che dama dama ngofinyono. Mimi nyina mana. Minye funengeni ye. Desu ko finyina na metem selo do ko finyina. Ije ga yo shaba ni memulo. Jagari ani mana jani mo finyina. Shani badu diana na isha kuno. Jara sano. Sumaoro Kante ajo de fongo foli kala ka changa chetiki mancha kabo fakulila mante ango fakuli kumba fakuli daba jam koli baramani koli baranda koli pemali aso boyana tomongolo do dondola Kante abarika jurula Jakis sisa ngana temena koroma chamanga jeliga yere bi dado donina kuma na kote ko mogo dombali tido ko basa sigi gon ta do ko subala ngana mbi barka da yoro jumena folo mbi barka da ye benga dugukolo sanfɛ a dɔn kama ini badenkɛ bɛ karangarashi Abidjan ka 100 di yɔrɔ ma ka 40 di anw jeliw ma Jakis sɔrɔ bɛ mɔgɔ caman na kariya t'i la n'i kɛra soma ye n'i ma kari i tɔgɔ bɛ tunu n'i kɛra soma ye n'i ma se ka jiri dɔn i tɔgɔ bɛ tunu somaya bɛɛ tɛ boli soma ye dɛ ayi somaya bɛɛ tɛ kɔngɔrɔ banfula dɔnni ye somaya bɛɛ tɛ zoro guloki dɔnni ye sanubɔtu kara Jakis layidu dɔ kun tara ne n b'a fɛ k'i hakili jigin su in na n'a sɔrɔ i bɛna se i badencɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma min ye Bangali ye a ye denwuli ɲaga sigi don min na kuma caman fɔra jelikɛ ye Bangali ko ma ko n ka taa ka na ko n'an ye ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ ko a bɛ jelikɛ sɔn fɛn na fɛn min bɛ yen ni b'a lakale don nataw la nka Ala y'a ka baara de kɛ o de la an b'a fɔ ko diɲɛ tɔgɔ de ko ta kɛ a jamu ye ko taa kan to n'i ye san 1000 kɛ don dɔ i taa nka n'i taara k'i tɔgɔ to ko dɔ b'i lakale kɔfɛ i ye baara ɲuman min kɛ o de bɛ fɔ Jakis sɛnfara nana k'i lamɛn k'i filɛ cɛw nana k'i lamɛn k'i filɛ musow nana k'i lamɛn k'i filɛ n'i bɔra sɛbɛ la dɔrɔn i bɛ sɛbɛya baara de kɛ Jakis mikoro minɛ k'i dantigɛ an b'a dɔn bɛɛ nana nisɔndiya de la tiɲɛtigi ni ladegelikɛla tɛ kelen ye mɔgɔ ladegela n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲinɛ sanu bɛ fara
isu juru juga semua. Hada to ma kuma ni kula da ya da ta Semaya, wa semaya dia be. Berkata terus Isu juru jigi nana ka kuma mina kono falendo fenfo anga femme anga fella kali sanogo Isu juru ma jigi doni sabla me to ka fa fali ga robela ne misi ne ka misi ne bai teriala ko do le bata suna misi ne bai teriake ne ka men wani koro le men wani na ne ka ngone sem flafo jagara yako aka damana no kondora foli o wada bi jakisi anana dana tugula min jagara ya do no fel jagara bola ko bela jamana de jagara jam bola ko bela jamana ni ay dana fa ko ka kondora foli ka ko anta ka se kuma dawma la ni be ska fo parce que foli de ko pati mo ba ma ka mena o tere foli ba korole buru jagar ya be lor bena bora ko bela jamana sika dana do ka fam e nga mi ko na beta courant la foka sala taxi be kuma sempre du ko me kayati sempre ka sigino ka somo fle kasi ka somo ka lebula me ko masika somo ka nya fle da ni e ka o vele mi ya nyima ya fola e do le to so sempre sike be nyango ya mika o se me ka mo ka lebule la me ni ka mo ya do na somo ya la ka terefla teresa ka sankelen san tankara dugu kere kono ama mali ama penso ama foi ke mogala ba fi ba barkada somaya to ko no ma ide somaya le findo ya ka bele fokatile sabla ni kila na ka barake ma ka ko sara de fi bi kesiri somaya kala ko mi tasma anu so wole dangi mena fakata ya tana kuma ka tara ne jakisi bi ko ambu jama turbe dola
dandige Kame jama fo. Jama kulo bala. Na ba bɛɛ fo. Bɛɛ kulo bala. N'o bɛɛ y'a simba kɔnɔ ko ka se ka bɛɛ fo. Sanogo. K'an ka kati cɛkɔrɔbaw fo ka musokɔrɔbaw fo. Sanogo. Ka alimami fo. Sanogo. Mɔniba Isu. A kulo bala. Hali ni ne jɔnni ye i b'a dɔn ko ne tɛ juru ta ka boli sɔrɔ. I ni ko ye da fo ayi. I y'an fɛn fɛn an bɛɛ ye Somali. I ni ko ye da sɔgɔ. Dara Sidibe bɛ k'a fo. Naam. Ka Isu Jalo fo. Naam. Ne yɛrɛ filani bɛ Isu Wangolo ye Ouattara k'a fo. Naam. Haruna bɛ yan ka Haruna fo. K'o tanu. Naam. Ka Lasu fo. Naam. Ne yɛrɛ kɔrɔkɛ min y'a Adibayo a bɛ yan ka Adibayo fo ka Usman Kone fo. Naam. Arobas bɛ yan k'a fo. Naam. Ka Ŋɔnifɔ Biki fo. Naam. Isu Naam. kuma tɛ caya an bɛ san yɛlɛma de la. Naam. N'i ye somakɛ ye i bɛ taa wari don misi la ka na boli sɔn boli ko duuru ɲɛ. Naam. O tiɲɛ. N bɛ min f'i ye A kulo bala. kana tɛmɛ kɛ an n'u yɛrɛ i bɛ boli kɛ. I ni ko ye da sɔgɔ. Ne ba tɔgɔ fɔ Naam. ka mɔnisenw fɔ Naam. n b'o jansa waa tan. I ni ko. I ye soko mun fɔ Naam. bɛɛ bɛ yan Naam. n bɛ waa tan d'i ma Naam. i b'o dun. Naam. I ye soko mun fɔ dépense min b'i ka so la i k'a fɔ Naam. n b'a san n b'a bɛɛ san ka d'i ma. I ni ko ye da sɔgɔ. I ni ko ye da sɔgɔ. N'i ye somakɛ ye maɲuman ko la a wuli ka bɔ a kɔrɔ a ma kalan. Se kalanna Naam. politiki tɛ ne ka poliko la. Naam. N b'a ni su na sini n b'a sɔrɔ n b'a sɔrɔ contrôle la n b'a sɔrɔ d'après na. I ni ko ye da A tɛ sɔgɔ. tiɲɛ. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka tɔn yɛrɛ jansa waa tan ka d'i ma. Naam. N bɛ waa kelen di jeli dɔ ma. Naam. Sogola TV n bɛ waa fila d'i ma. Naam. I y'a faamu. Naam. Nin ye ko ye ne yɛrɛ nisɔndiyara quoi. Naam. Parce que i m'a dɔn ko jama min bɛ bɔ n'o bɔra ka na lɔ k'i bila i b'a dɔn k'i jatelen de quartier kɔnɔ. I ka faamu. Naam. N bɛ quartier jeune bɛɛ fo. Naam. N bɛ quartier jeune jansa waa duuru turu ka kɛ waa tan ni duuru sini ma tɛmɛ. I ni ko ye da sɔgɔ nin de ye Jakisi Sanɔgɔ ye. Tulo ni sɛbɛ tɛ kelen ye. Caman b'a la u m'a ɲɛɲini. Somakɛ min y'a ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ ka badenw dilan ka sinjiw dilan. Ne ta diyara n ye. N'a tɛ ba kelen ko ne k'o faamuya a diyara n ye. Sogola TV, merci beaucoup. Ne b'a fili ne ma ɲinɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkɛ. A bari k'a da se waa tan sini a faamuna i ni ko i da sɔrɔ.
Daura Fuwa Bafa Kila Jadoni. Silvera Bruno Nishu Maniko Nishu Silvera Nishu Silvera Nishu La verdad que me fuera, la camilla me fuera, y el río me fuera. Ana bir zaman ne yaptı samet rekonu. Abada tıraşı var bir zaman. Ay ne zaman ku bana arkadaşı ku bunu bana. Tıraşı Barricado Beblana, Cadina Colima, Tarasile. Barricado Beblana, Crashina, Cadina Colima, Yaparabate. Proxime. Soma Jogatabi. Silvera Bruno, ni panela jama dono, wa nala ike chele jiro, wa chesri ne kofri, ni pana chesri bama fana, ala bi mna kibi chesri bama bi tramiro. Jeme chesri bama tani. Aja ko pengene ika sebeke uku, na kibi ika sebeke la bamba. Ni bana sebeke ma jiro, ni na ke sigareti me kumna ye no bro ko kara. Ora di me ibisu. Ni bana sebeke ma jiro, ni na ke to mi ye no na ko tikliya. Silvera Bruno Nishu Sama ya makogra sama jami ya na grasa tu fipayuna Kalau ibe shajem monto moto lao kalau moto kura bibulo itu kan mafanyini Uri Ibrahim mrere kita mango masa kimajabani Epilla ka fanni mangun so yisu pennamu penne muna kan muni furanne mina etawra silbeka kone kana hinero kone kana makriro ki bawle samaro kete malmago samaye ki bawle samaro kete dese bagate ki bawle samaro kete yitoro samaye imana kete ni huye milaje Niete kunida jiro nani miga biri niye blale nye ibashido Baba do ye somayo Baba do ite monimo somayo Baba do ko wali churujula Baba do ko ko ngotiro Baba do ko desetika Ali ni
jɔlen ye a bɛ ko dɔn.
nyamela mole vino da kodini ni na fote ni sira la te kalokuma na foye ni fe aduniya ye kalam fe wa ni ma kalanga hita shido jamanani mura koridor kono sama jolbe mani mangare jirete no yomoni fala ye peto okoso de kuvo ero manja tuni teta muso bedengo sibela fume hinisho sibela ko hono media manu fudo ndani mama ne bananu na la mimi debu afuya juru tibare Isu duru jigi doni ninde daw sirbe Isu sisa numuche ani flache de benyo na wote jelige jora uni nyogoche utumana daw sirbe kunu daw sirbe bi daw siribe sinimbi alabulu sini daw siribe daw ne wo defo ngoni kira qur'ane ne bi kala bi ma fe min la bito ba ne borala ani ne kira yo tekkelinyi chama mi bola tikai do bi bo doni bala tike doni bai do bi bo flala tike fly abe nyo zoro ila iba fe kam fo shin siribe ne o defo ngo flaya jele no komi nono kene ni fi mami nyala e bo taka bwala ano mabo mishiba korola nangu mo jalo ba lamine nango jagte ba lamine nango sirbe ba lamine nango sangare ba lamine ngo flaw chela fora sirbe de ma ko ngana mbi barka da ni yore na ya soma diriye benge ale de jelike yele absoluki sanfe ko ngata ma fade un chela ale fana sirbe de ni ma fili ni ma nyine e ba don kabini yante ne ka flage ka barka da kunu baba chamana ka barka da kunu nafulo chamana ka barka da kunu dalu chamana ka barka da kunu maluboro chamana bi mimina ke ambo lakale do na tawla flage kuma koteo ai jelige yere kuma ke bakade nga ala inda ko ngana kuma bela mina mfai kangarda yi ni bi kuma ki ga sebe yoro yini ni tamana sebe no fe bi lafiya ni ka flage ka bona e fa bondala ka klaka tama ka nyini tuguni otuma na migoro mina gi dandige sen fara ka o klubila folikela o klubila minu nana lunana be klubila mimmi ke mimmi fo abi yeshina abi fo shini namo isu aku ni bekenan ka abe ala fuka barkada isu bana kuma dola sisa ni don fara kuma kana sarka mi gura de jaksima abadi dawsi kenya ban fe bello nan ante somayda war tamburu fana da ambe senegala mais wallahi bilance me fendo ka sempre ka o balo an yera balo wallahi ni ba moto ko nga ngati ma me fendo as me fendo ka ala le ka jonda ko barake ni jom bara barama ibe ka tawere suna barate warde mo gamade bu nyina wallahi sobu bi de barate foi di mo gamane dumunite me kan na foro yere so anika muso chama maraka den chama soro o femereli ni e ka ne kenan kanti wallahi mo no kunya nunu amba ko soma ani loni kala tikle loni kala fane soma tikle mo da be loni bana be waso aba yere yada wallahi yada tanga soma de ona yada tola parce que am man yere fisa afima ani mo be ben no kelema am man yere berbe ka ben mo yi ni kaya anki mo kele ki danti mena wala ni ki danti me fana ka ni bo barak basanula
ibita langali fa wara fa ante se mo shima ambe ambere ben be iban nan kan amma ko tala sabla etan lole ni kan lo to sanga buru shaka donc mena maka de tana daraja male ka barane fembe me befo jagisi fo jagisi kana tigere ne dawda yere de kana tigere nen jagisi ka je bitere kele an ka tɔni n'afika tɔn tɛ dɛ an ka tɔn ye tɔn yɛrɛ yɛrɛ de o fana kɔfɛ ka yɛrɛ isiw la anw ka somaya n'afika tɛ anw ye soma yɛrɛ yɛrɛ de diɲɛ ko ko n'a bɛnna ko la a bɛ se ka ko dilan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ maa maa nana kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fɔ anw bɛnnen don ko la dɛ anw filɛ nin ye kan ni anw filɛ tan nɔ n'i ye kulo ka na an b'i ku tigɛ lahara ko t'a la an b'i ku tigɛ yan an t'a ɲɛnabɔ lahara n bɛna min fana siw nin ye ne dagawuli teri de n dɔgɔnin fana don nin ye ne terikɛ ye maa maa bɛ kɛnɛ kan yan n b'i bɛɛ fɔ n ka foli bɛ se bɛɛ ma ka se Aruna ma maa maa sera yan dɔw bɔra Wangolo n b'o bɛɛ fɔ isiw ne wa fila de ma ne tɛ kuma ne dimine de kɔrɔ parce que ne ye bagi dɔ d'i ma k'i kana na ye n ko n bɛna dilan ka d'i ma n'i y'a ye ma se n'a ye ne fɛ i tigɛra ne da dɛ mais ne hakili e ni ne ka ɲɔgɔn dɔ kana bila ni ka dɔ d'i ma min ma ɲɛ a fɔ kɛnɛ kan a bɛɛ ɲɛna karamɔgɔkɛ ne Dawuda Sidibe de ne t'i yɛlɛma ne bɛ turabu da turabu tɛ ne da dɛ ne b'i sɔn bi ne b'a sɔrɔ sini mais n dimini kɔrɔ n tɛ wari bɛrɛ d'i ma bi parce que n ka bagi d'i ma n ka warijɛ cɛ saba dɔn k'i taa n'a ye n b'i laturu baara ka don a kɔnɔ n'i y'a dun bi i b'a sɔrɔ sini ne taliki bɛ ne bolo ne b'a kɛ bi k'a sɔrɔ bi turabu la taliki donc n bɛ an ka tɔnden bɛɛ jansa maa ma nana fɔli kɛ n bɛ bɛɛ jansa 2000 k'a d'i ma tiɲɛna Togola TV in ka di ne ye kojugu n b'ale sɔn 2000 ka jeliba sɔn 400 n bɛ fili kuma na ka dan yan an ka tɔnden bɛɛ ne y'a bɛɛ jansa 2000 k'a bila i ka bara la ne ma n yɛrɛ jansa dɛ mais siɲɛ wɛrɛ n bɛ n yɛrɛ jansa mais n dimini kɔrɔ bi dɛ walayi n'i y'a ye i tɛ sigi kuma kan ka kuma fɔ i ma da i ka dalu la ne da n bɛ n ka dalu yɛrɛ yɛrɛ la walayi warijɛ min bɛ ne bolo ne n'a baara ka di ma i tɛ la n ka cɛ mɔgɔ bɛ ka bɔ réseau ne ta tɛ réseau dali ye dɛ n'i y'a di ma a bɛ kɛ de i ni ko i da sɔgɔ ne ta diyara n ye Isu hakili la faamu sɔrɔla nin ye ŋana kumakan ye k'o bɛ faamu i ni ko i dan sɔgɔ
Dole su ne. A ne yɛrɛ y'a fɔ bɔrɔ la yen nɔ. Bon kabi fɛn jɛma cinu bila mun na wari kɛ ta ka taa ne yɛrɛ ka so. Wari kɛ bi tunu sugu. O kusa o ma ye. A dɔ bɛ sɔrɔ k'i a ti mun fɔ o sugu na o kusa o ma ne ye. Bishula kanuni isu shida folila mugwe bi kana condolation kume Namo. ya pom Namo. fili asuru Namo. ani asiga ila tikele Namo. isigala cho chalete juru takata ko alawi chambika donnali politikala parce que mɔgɔ caman b'a n'u ye yan o b'a ta ko simpla ɲɔgɔn dɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn ko faso kɔnɔ ne balima bɛɛ bɛ daw dɔn daw balima bɛɛ bɛ ne dɔn isu ni warijɛ ko la o bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna mais n bɛ kelen f'i ye i ka dalu ɲini dɛ i ka dalu ɲini k'a mara mais sini mi kalan lomara dengene pe la Ini koi dan so. lomara dengene pe contrôle ko to ko contrôle mi bro kite mo fa o galo ne ya ke na ne bi fongi fa ala ti ne ko donc anu ga je politique je te mi kalan lomara la sini ani tori ka dima ni ya bara ni ta do la o ba tigi mine ka je iga fama mo timaka mburange janza opre ko mana Sanogo ini koi dan so. Ini koi dan so. Isudu. Niye ngana jansan kai. Mais jansa kera mina nyina kana ga jirga yera ko de. Voilà. Nyina kana ga jirga yera ko. ne fana ka tin pe turu bara grana tima No ajaranye. ay mon fota di Kasu ve a tulubara bɛ n bolo n'i y'a mun don o don fɛn min b'a la ne jelikɛ b'o faamuya a diyara n ye